بضاعتنا اعتراف بالخطايا، ودمع واكف صدقا يسال. ننادي حين تختنق الحنايا، أرحنا بالصلاة أيا بلال. ننادي حين تختنق الحنايا، أرحنا بالصلاة أيا بلال. أرحنا بالصلاة أيا بلال. تحاصر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. والحمد لله مغيث المستغيثين، ومجيب دعوة المضطرين، وكاشف الكرب عن المكروبين، ومسبغ النعمة على العباد أجمعين. لا إله إلا الله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد، وربك يخلق ما يشاء ويختار، وهو الولي الحميد. فسبحانه من إله كريم شمل بكرمه ورزقه وإحسانه القريب والبعيد. فما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها، ويعلم مستقرها ومستودعها. وربك على كل شيء حفيظ، ولكنه يعطي لحكمة ويمنع لحكمة. إن ربي على صراط مستقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة يوم الوعيد. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أفضل الرسل وخلاصة العبيد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم في هديهم الرشيد، وسلم تسليما. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى، فإن تقوى الله تعالى شعار المؤمنين ودثار المتقين، فلا سعادة ولا صلاح إلا بالتقوى. عباد الله، قال الله عز وجل: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وقال تعالى: أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. وقال سبحانه: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث. عباد الله، أنزل الله تعالى غيثين لعبادي، أحدهما أهم من الآخر، والناس يحتاجون إليه أشد من الآخر. أما الغيث الأول فهو غيث القلوب، بما أنزل الله من الوحي على رسله، وهذا الغيث مادة حياة القلوب وسعادة الدنيا والآخرة. وبه يستجلب الغيث الثاني، وهو غيث الأرض، بما ينزله الله من المطر. وقال تعالى على لسان نوح عليه السلام: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا
إلى قوله تعالى ويجعل لكم أنهارا. وقال تعالى عن هود عليه الصلاة والسلام أنه قال لقومي ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. أيها المسلمون، يجب علينا أن نتفقد قلوبنا، ويجب علينا أن نصلح ما فسد، وأن نطهر قلوبنا من الغل والحقد والحسد. ويجب علينا أداء الصلاة وإيتاء الزكاة والقيام بإصلاح الأهل وإصلاح المجتمعات. يجب علينا أن نتوب إلى الله من جميع الذنوب، وأن نحسن الظن بالله عندما نتوب، فإن الله سبحانه وتعالى يقول قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أمبي على تنو أمبي بركة دا أندبا ماي رب العالمين مسمي نالدي جينا كنا فهم بلا جلنتي الرحمن الرحيم جين نما فتني وتجد على علي أن الآخر نما بلي بلي وتجد فنا علي على جين نما تقودا دي كون نما فتني كالآخر نما تقودا كون نما با فمنا فتني بي وبلبل فنا بي okmani mogo minye fitini nye ka kaba ola okma otigila mogo bina munde fo belebele la belebele oka bon otigi haklima belebele o temenendo otigi don yoro bela jelenga ode alaka allah harane mai buna na madenye fenwo fenye kodumana here la nema mimbe jiye kona ani here munu be jiye kona buna da madinye fenwo fenwo la ala ko be fitini ni de ale alaka nema wala belebele mu no dogole no adama dema wanale ala kelendo ko kerengere ko bla lahiranye mojonu yu yere mine kabo ale ala tanama ko kalima jina ya monu yu yere karaba kudo ale ala sawonan dafe momunun dana ale ala danyoro la momuni barakena ale ala ka yamaru kanye momunu ni toli ke fena ale ala ya ka jon wele ka bo femunun tolima ala ko tigila mo mana hero hereye ale ala ka herela kan nemo nema ya ale ala ka nema la ko be fitini ninde ale ala ka here baw anaka nema baw koro here baw ni nema bamunu nale ala kelenu ko lu kerengere limana jonyi l'akhira jodu ambe seria kafo batoma were cité mini batoli kakan fona kerale ala kelempe la ilaha illa allah ale ala kelempe ade deni batoli kakan yaf'alu ma yasha min kadi ale ala ya le de boke on de be nyininga on buna adama de on de be nyininga nga ketala ananga fotala nga joni be ala nyininga ka ketala ane ala ka fotala on de dantan fewnye ala de dali masay dantan fewn nyiningali be awdema nyiningali la de ala dantan fewn jatebe bo awde nofe sarabaga de ala
dantan fɛnw hɛrɛ a danna aw de kama tɔɔrɔ a fana danna aw de kama ala ye aw bila fila ni ɲɔgɔn cɛ ko n'aw ye min ɲini ale ala b'a aw sara n'o ye yahkumu ma yurid a ko loi y'ale ala ka loi de ye loi ko y'ale ala kelen pe ka loi de ye yahkumu ma yurid a b'a ka kiri boli fɛn kan a diyar'ale ala ye ka kiri boli fɛn min kan ko dennin tɛ yen koba tɛ yen ko dennin ye ko jumɛn ye ko min ye ko dennin ye ala bolo o de ye ko dennin ye koba ye ko jumɛn ye ko min ye koba ye ala kelen pe bolo o de ye koba ye adamadenw ka koba tɛ ala ka koba ye adamadenw ka ko dennin fana tɛ ala ka ko dennin ye koba ye ala ye min kɛ koba ye ko nin ye ala ye min kɛ ko nin ye wa ala ko loi kiri bɛ tigɛ ni loi min ye ko mɔgɔ fila ka loi tɛ dɛ ale ala kelen pe ale ka loi adamadenw kiri bɛ tigɛ ni o de ye yahkumu ma yurid a b'a ka kiti boli fɛn kan a diyar'ale ala ye k'a ka kiti boli fɛn min kan wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar a diyar'ale ala ye k'a ka danni se dantan fɛn fɛn ma a y'o dan n'ale ala ma min dan o danni ma ale diya de n'o tɛ a diyar'ale ala ye ka dantan fɛn fɛn dan ale ala y'a bɛɛ dan yaf'alu ma yasha ale ala min ka di ale ye a b'o de kɛ wa yakhtar wa ale ala bɛ sugantili kɛ a ka jɔnw cɛla a ka d'a ye ka sugantili kɛ cogo min na adamaden maa miliyari tan miliyari joli joli fɔra ɲɔgɔn kɔ dugumakolo kɔ kan kabini ala ye diɲɛ dan fo kana se bi ma ani ka bɔ bi ma fo ala bɛ taa buru fiyɛ don min na o adamaden maa miliyari tan joli joli tɛmɛna dugumakolo in kɔ kan yan o dɔɔnin b'ale ala kelen pe de yɔrɔ nka ale ala ye mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 13 a y'o de ta ni maa miliyari tan la ka olu bonya n'a ka cidenya ye k'a ka cidenya ta ka d'olu ma k'olu k'ale kumakan lase buna adamadenw ma ni ne b'a yira k'a fɔ ala de bɛ sugantili kɛ sugantili cogo la a ka d'ale ala ye ka sugantili kɛ cogo min na nin bɛɛ de b'a yira k'ale ala kelen pe ale de droitlen don min ka d'a ye k'a kɛ min ka d'a ye k'a fɔ wa nin de fana kama ale ala kelen pe ale de ni jɔnw ka ɲɛsiranya ka jɔnw kan ka siran ale ala kelen pe de ɲɛ nin de kama jɔnw kan ka tugu ale ala kelen pe de la nin de kama jɔnw k'a dɔn k'ale ala kelen pe de ye ɲɛnamaya dibaga ye wa nin de kama jɔnw k'a dɔn k'ale ala kelen pe de ye saya fana kɛbaga ye jɔnw ka wagati seli a tɛ mɔgɔ si bolo a b'ale ala kelen pe de bolo n'a ye jɔn min ka wagati dafa wagati min na o y'o dafalen ale ala bolo bana ta sarati ye kɛnɛya ta sarati ye a bɛ wagati de bolo wagati in dun bɛ jɔnni bolo a bɛ ala kelen pe de bolo subhanal khaliq masa sanuma masa min kelen pe danni kɛ ani mɔgɔ ma jɛ ka danni kɛ an bɛ seereya k'a fɔ alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala ka ciden don cidenw laban a ma ciden wɛrɛ ci ciden min kɔfɛ a ma diinɛ wɛrɛ jigi cɛ in ka diinɛ in kɔfɛ n'o ye muhamadu ka diinɛ ye n'o ye silamɛya diinɛ ye wa manton wɛrɛw fana tɛ na alakira manton kɔfɛ fo ka taa buru fiyɛ don min na kisi ani nɛɛma bɛ alakira ye ala ka diɲɛ bɛ ka taa ciden ba in a furumuso ɲumanw ye a n'a ka kɔlɛ bɛɛ lajɛlen ala ka diɲɛ bɛ ka taa ka sahaba kolo gɛlɛnw ma abubakar siddiq عمر بن الخطاب عثمان بن عفان علي بن أبي طالب على كجية بكتا صحابة بانوما أني صحابة تومنون تورا على كجيدنا كباركني جيدين كتسرى جلني كباركني جيدين كما كان يفوت تسي صحابة بلا جنين اللباما على كجية بكتا صحابة نون بما على كان صحابة نون لديك بغاي ni dine min liya mbolo flala fota sanganya na ma labam ibadallah alakajum usikum wa iyaya bi taqwallah be awwali
ani nyera kun ka taga ala nyesranya ma fa inna taqwa allah akado ka fa ala nyesranya shi'arul mu'minin alade mu'minun ga tamasire kene kantai ni mu'minu yoro ibado ko ala nyesranya jonfle mu'minun be sira ala nye dugula be sira ala nye bangila kadaka mu'minun bado kalbe yoro ala nye balila ala klubalila mu'minun bado kalbe yoro ala bale kalama katema yere kunga mu'minun bado kafale bora ala de yoro wale be laban ala de mani sigini ka ta ala ma mu'minun sigilen do ka ala ka jong akadon jiye soro ko nyumana ate foy bolo fo ala nyesranye la khara soroli soro ko nyumana ate foy bolo fo ala nyesranye akmamba awwile katra aw dabama anyesranye ma ala ka jong ala ko ka alquran bakono وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد ala ko aka alquran bakono kale ala de bes jijigi ka jijigi mamina jintanya bangira duma kolo ko kan fembe da jelena ko woni jite doron halaki bena ni jite doron jombe halaki ni jite ni ma fembe halaki ni jite duma kolo be halaki ko ni nyene maya magona na jojila kate tugu fo jide kale ala kelempe de bisaka na njiye ka dinyene mawma duma kolo ko akona le ala na njiye jinna libe ka sababu ye kale ala ka hine chari kale ala ka hine jensen dukolo sereke nani bela jelena kale bina no hine payni nyene mayamma ni fen nkeliye o de jinna liye nene bayira ko fo sigata la jide fenyene mabbe ke fenyene mai jide nyene makke nyene mai jide fenyene mabbe ke fenyene mai ka demne buna adama dewna ka tabla bagawna ka tabla falen fewna fen wo fen ni ba Allah jide ya ni do Allah wa fen wo fen ni Allah subhanahu wa ta'ala ya jis tega wala we sayade be dawo kan halaki de be dawo kan Allah yo de don de kama ako akal qur'an bakono nana ako waja'alna min al-ma'i kull shay'in hayy ako ale ala ale jide ke kan nyene mabbe ke nyene mai nyene maya yere lasriye jide jin tanya we sayade we halaki de we nyene maya dablali de okuma nanta do ala de be ka fanyana ko namba fe ka don ale ala ye nyene ma be ke nyene maya ni munde kan nido ni ma fembela ni munye ale nido ni ma fembela ni jide kan nyene maya di fenyene ma be ma ni jide ay jide ke nyene maya o saratiye ko ka diliye jintanya e nyene maya baninde ine kama ala ko ko jinde mo shibula bale ala kelembe de bulo ala ko ga alquran ba ya wayra kono ako afara aytumul ma alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun ala de be ka jonni nyini ngali min fana do ana jabi fana be nyogon fe kada ka jabi be kanaka o yini ngali jume ala be ka jon yini nga ko yali aw nyete alla jini na ba miwa aw be jimi mi doni nge baga baw no do troya doni nge baga ni science doni nge baga baw ya sabati kafa adam madim be se ka klebinani ani duruke ite dumini kala ibe balo ite sa klebinani duru ibe se ka ke ite dumini kanga dum ngai ibe balo la ite sa nga
itse ka dogokun kelen kɛ ka sɔrɔ i ma ji min n'o tɛ i bɛ sa o b'a yira k'a fɔ jaa ɲɛnɛmaya dɛnnen don ji la ka tɛmɛ dumuni kan hadamaden bɛ hitaji ji la ka to ɲɛnɛmaya kɔnɔ ka tɛmɛ dumuni kan ne kama siyansi dɔɔninkɛbagaw u ka dɔnniya ser'o fana kan k'o da kɛnɛma k'o dan kɛnɛmaya o fana bɛ tali kɛ hadamaden dancogo la k'a fɔ n'i ye hadamaden lajɛ hadamaden dafalen ko ji ani farisogo n'i y'u tila sara fila ye ko ji kelen pe bɛ bɛn 65% de ma hadamaden na a tɔ bɛ bɛn 35% ma kolo ni sogo tɔw olu bɛ bɛn 35% dɔrɔn a hadamaden tɔ yɛrɛ mun bɛ bɛɛ lajɛlen ye jumɛn ye ji 65% bɛɛ ji wa ji ntanya de bɛ mɔgɔ faga teliya la ka tɛmɛ dumuni ntanya kan hadamaden bɛ se ka balo ka mɛn a tɛ ka dumuni kɛ mɛ ni ji bɛ ka don a farikolo la a bɛ balo nka ni ji tigɛra ɲɛnɛma la o ye ɲɛnɛmaya ko bantɔ de ye wa ala bɛ ka danfɛnw ɲininka a ko afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun yali hadamadenw ji min filɛ nin na aw b'a min a antum anzaltumuhu min almuzn yali aw de bɛna ni ji in ye ka bɔ ne ala n ka kabanɔgɔw kɔnɔna na n ka sankabaw kɔnɔna na am nahnu almunzilun walima ne ala ji ko in labɛn ani ji ko in sabatili ani ji in jiginni a bɛ jɔn de bolo siga t'a la nin ye ɲininkali min ye ɲininkali in jaabi bɛ kɛnɛ kan ala ka hakili ɲuman di anw adamadenw ala ka jɔnw n'i ye nin kumakan ninnu lajɛ ala bɛ ka kuma ji kan a bɛ ka kuma ji kan ji min bɛ jigin alikuranɛ dɔɔninkɛbagabaw olu ye min ye ala ka nin kumakanba ninnu kɔnɔ ni ji dili ye ɲɛnɛmaw ma ka yasa ɲɛnɛmaya bɛ se ka to ɲɛnɛmaya la alikuranɛ dɔɔninkɛbagaw ko ji min ni ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen sirilen don a la ko ji in ye ji fasɔnya fila de ye ji in ye ji fasɔnya fila de ye bɛɛ lajɛlen bɛ ji min dɔn o de ye an bɛ ka kuma ji min kan n'o ye sanji min bɛ jigin dugumakolo kɔ kan sanji min n'o de b'a to adamadenw bɛ balo n'o de b'a to baganw bɛ balo n'o de b'a to jiriw falenfɛnw bɛ balo o ye fɛn ye fɛn min bɛ kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛna nka aw ka dɔn ko nin tɛ ji la belebele ye nin tɛ ji la kabako yɔrɔ ye ji la belebele ye min ye ani ji la kabako yɔrɔ ye min ye o de ye ji ye ji min ale tɛ jigin dugumakolo kɔ kan dɛ ayi ale tɛ jigin falenfɛnw kama ayi ale tɛ jigin dabaw kama ayi o ye ji de ye ji min ni ala b'a jigin dusukun dɔrɔn pe de kan ala bɛ ji min jigin dusukun dɔrɔn pe kan o de ye ji yɛrɛ la belebele ye o de ye ji la priorité o de ye ji la jiw la belebele ni ji la jiw la barikama ye ala bɛ ji min jigin dusukun kan yali ala bɛ ji jumɛn de jigin dusukun kan ala bɛ ji jumɛn de jigin dusukun kan بما أنزل الله من الوحي على رسله وهذا الغيث مادة حياة القلوب وسعادة الدنيا والآخرة ألا يجدون شيء كما من دودا نيالي على كما كاني وكما كانوا نون دي كما كاني no de be jijigi buna adamaden dusukun na yasa dusukun bɛ se ka balo cogo min na yasa dusukun bɛ se ka kɛ dusukun kɛnɛma ye ka kɛ dusukun ɲuman ye n'i y'a mɛn adamaden dusukun tɛ wa n'i y'a mɛn adamaden dusukun de don ni kɛrɛ jɔra yɔrɔ min na ɲɛnɛmaya jɔra yen nɔ wa ala ko kɛrɛ ka balo ko dusukun ka balo fɔlɔ a n'a ka balo la belebele
balo min b'a to dusukun bɛ kɛ dusukun ɲuman ye ka kɛ dusukun ɲɛnɛma ye ka kɛ dusukun barikama ye o de ye ale Ala tɔgɔ ale Ala ka kumakan min bɛ fɔ n'o bɛ jigin dusukun kan ko nin de bɛ dusukun na hinɛ nin de bɛ dusukun ɲigin ka dusukun ɲigin komi ji bɛ dugukolo ɲigin cogo min ka dusukun magaya komi ji bɛ fɛnjala magaya cogo min na ka dusukun saniya komi ji bɛ nɔgɔ saniya cogo min na ka bɔ fɛn nɔgɔlen na k'ale Ala kumakan ko nin ye o de ye dusukun ka balo o de ye kɛra ka balo ye. Le saviez-vous? Yali y'aw kun b'o dɔn wa ko jaja an dusukun balo tɛ an bɛ dumuni mun kɛ ye an dusukun balo tɛ an bɛ ji mun min ye an dusukun balo an ka kɛ dusukun ɲumantigi ye ka kɛ dusukun barikamatigi ye dusukun min b'a to diɲɛnatigɛ in bɛ ɲɛ an bolo ani dusukun min b'a to lahara bɛ ɲɛ an bolo o de ye Ala kumakan min bɛ jigin dusukun in kan ni dusukun in b'a minɛ ka baara kɛ n'a ye nin de ye dusukun ka balo ye wa nin de ye ji ye ji min importance ka bɔ adamaden ma ka tɛmɛ ji tɔ bɛɛ kan ka d'a kan Ala ka ciden ko sallallahu alaihi wa sallam ko inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum ko buna adamadenw Ala ka ciden ko sallallahu alaihi wa sallam ko Ala mago tɛ adamaden farikolo yɔrɔ si la Ala bɛ tile mun bɛ ban a tɛ adamaden farikolo yɔrɔ si lajɛ nka Ala bɛ adamaden farikolo yɔrɔ min lajɛ à chaque instant waati bɛɛ lajɛlen na Ala bɛ adamaden farikolo yɔrɔ min lajɛ o de ye adamaden dusukun ye ani adamaden ka baara kɛta adamaden bɛ baara o baara kɛ a bɛɛ bɛ départ kɛ dusukun de la ni adamaden ka ɲuman kɛ a départ kɛra dusukun de la dusukun ɲuman de bɛ baara ɲuman yamaruya baara ɲuman kɛla la wa dusukun jugu dusukun tiɲɛnen dusukun tolilen dusukun kasa bɔlen mɔgɔw ɲɛ b'a tɔgɔ b'a la mɔgɔw ɲɛ b'a tigi la mɔgɔ jɔlen na nka dusukun tolilen de b'a kɔnɔ mun de y'a toli Ala tɔgɔ min tigɛra dusukun in na Ala tɔgɔ min tɛ ka don dusukun in kɔnɔ Ala tɔgɔ min n'o tɛ ka boli dusukun in kan o de ye dusukun in tiɲɛ ka dusukun in toli ka dusukun in kasa bɔ o kuma foyi tɛ bɔ o farikolotigi la ka baara la ko bɛ kɛ baara ɲuman ye ko bɛ kɛ baara sababama ye ko bɛ kɛ baara ye min b'a to Ala bɛ diɲɛ d'a ma ka lahara d'a ma o tɛ yen ka d'a kan dusukun ɲuman de bɛ baara ɲuman yamaruya dusukun juguman dusukun tiɲɛnen o de bɛ baara juguman ani baara cɛjugu yamaruya Ala ka dusukun ɲuman d'an ma wa dusukun ɲuman sɔrɔli gundo o de y'aw filɛ kɛnɛ min kan nin ye n'o ye Ala tɔgɔ bɛ fɔ kɛnɛ minnu kan dusukun ɲuman sɔrɔli gundo o de ye dusukun min waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ dusukun sama ka taa n'a ye Ala tɔgɔ Ala ka kumakan lamɛnyɔrɔ la ka kumakan ninnu lamɛn ka ban ka kumakan ninnu n'olu donna dusukun in na ka dusukun in dilan matière tiɲɛnen minnu bɛ dusukun in na Ala tɔgɔ Ala ka kumakan o de bɛ matière tiɲɛnen ninnu dilan ka dusukun in ɲɛ ka dusukun in ɲɛ ka saniya ka dusukun in kɛ dusukun ye a bɛ ɲuman dɔrɔn de sama ka taga hakili ma hakili bɛ sɔrɔ ka farikolo yamaruya ka taga baara ma nka ni dusukun in ma sɔn baara fɛn fɛn bɛ tugu a la si tɛ se ka kɛ baara ɲuman ye ka d'a kan ko in bɛɛ juminɛ de ye dusukun ye nin de kama Alakira ma kaba adamaden yɔrɔ si la fo a dusukun sallallahu alaihi wa sallam adamaden farikolo la nafama yɔrɔ y'a dusukun de ye k'a fɔ ko adamaden dɔ ka fisa ni adamaden ye fusamanciya in tɛ kundama ka fusamanciya ye koyi fusamanciya in tɛ farikolo ka bonya ka fusamanciya ye fusamanciya in ye dusukun qualité ka fusamanciya de ye mɔgɔ min dusukun ka ɲi n'i ta ye o tigilamɔgɔ o ka baara bɛɛ ka ɲi n'i ka baara ye mɔgɔ min dusukun ka ɲi n'i ta ye o tigilamɔgɔ ka surun Ala la n'i ye o ka di Ala ye ka tɛmɛ i kan Ala ye diɲɛ hɛrɛ garanti o ye a m'o garanti e ye Ala ye lahara hɛrɛ garanti o ye a m'o garanti maa dusukun tiɲɛnen ye n'a ko k'aw ka kunnadiya sɔrɔ duniya ka kunnadira sɔrɔ lahara gundo wɛrɛ t'a la a gundo ye dusukun ka ɲɛli de ye nin de kama a k'aw intéressé ji de la ji min bɛ jigin dusukun kan ka tɛmɛ ji tɔ bɛɛ lajɛlen kan ji min bɛ jigin dugumakolo kan Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam n'o ye Ala ka sanji ye
ko ala yo den alqur'ane aya wa aya la ni ala be ka kuma sanji kan ala ba aya koni munye aba aya kon ni jonga dubili de ka tagale ala jonga dogo sanji min bale ala bolo amma go shitale ala e ala te senege amma go te senege fena ala te dumuni ke amma go te balola ala kam mo go te jila ala kam mo go te jena kono fen shila ala e jena kono fen bela jelenda dabaw de kama dantan fen de kama ala mo go ta shila nga nanta don abina na an kuna foniya akal korne bakono namba fa kan so sanji la sanji nyumana okmanga ga munge aga chide on folo no nabi nuhaye ayo yamariya ko ka fa ka moyi kuka aka munde funyana fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara akon nuhama afo ikam moyi kuka umma yafadili no yale alaye ukale yafadili uka yafadili chayale alafe kadaga au bunara madun kawye junubu tawdi kadamu okoni junubu de nyona ngaya beke chodi ne alaka hina mana tega aula we halakide sanji yene alaka hinede ya sambadi awma kasra ala ukabarate okmambani ne awfa ayin yafadili chayan no fe فقلت استغفروا الا يرد بك افو اغا تشيدني افو يكا جماكلو ينو نوهاني ايني على يفضل فنو غرانغا كلبا نيغا كلبانا ميمونك يرسل السماء عليكم مدرارا نندسو دارا nga kelebana mbe sanji di awma sanji herema mbe sanji di awma sanji barkama mbe ji di awma ji nafama ji herema ji barkama ji mimba on nafa ji minna be here dronde la sawma ji minna te kawma halaki jiye ji minna te kawma kasara jiye kanani jiye na chogo nyumana o bene ala de bolo kanani jiye dugu kolo yorowla baw nafa yoromi o bene ala de bolo ka barkado falen fewna ka di awma o bene ala de bolo nga mbe femi ina o fe o ye ayinya fadeli amaye o jimi fana flenan hitajilendo la yasambe balo o fana denendo Allah subhanahu wa ta'ala aka dusu sumadela no ya angale ala ya fadili ala ala madawma aka chiden were no ya nabi hudi alayhi salam ala ba fo fana ye alquran bayin kono wa ya qaumi astaghfiru rabbakum ثم توبوا إلي نمغو على كان النبي يمان نهان بك كما كجما في نمغو على كو ياسا عليك ديمين ببان أوكرو كاكالي على يفدلي استغفروا ربكم أي يفدلي أو مافي ثم توبوا إلي أبي جوما مننا يا دابلا نكرم منك كلبان نكرم منك سانكسيون مباويلي ninga kelebana ninga sanction wili ne arabna muntugola يرسل السماء عليكم مدرارا بسن كبا دايله او يجيب جي او ما جي تولا ميم او نفا ويزيدكم قوة الى قوتكم ala ko kombe ban barka min be awla be do fara barka kan be do fara aw sorokan be do fara ko lafiya kan be do fara ko daha kan be do fara ko hero kan baw muso ka usagoy baw diun ka usagoy baw kanyene maya dlanka di awma ni bela jelen denno mona istaghfiru rabbakum ay yafanyini aw dabam mafe wa thumma tubu ilay akatubi abe juma min namprelendo ka passer arrazila ka josi ka boye na condition aya foni ala ka ta nyon rekeble wa kana nyon reke no kara minga mbe ya fauma wante da ya fa droma de mbe sanji da o sanji herama nte da o fana droma
me banka barka do awla ka barka do ka ko bela jele na ko be ke ka ko be ka benye ka de awma ka be ka awsawi joni mi seka ninka o yeni alate wala ni siremona ale ala ya fadili ani tubi ka tale alama ni ya laje fam bela jele fe ibaya ala keleno ka jien here ya siri ale ala sawudila lahara here ya siri ale ala sawudila wa jimi ni nyenama ya mago bala ni ji flyinde do ji kelen o yetu sukunga balwe ji kelen o dantan fen to bela jelenga balwe dantan fen to bela jelenga balo no yi jimi be jigi duguma kolo kokan ka duguma kolo nyenama ya o be ale ala de bolo nga jimi no nafaka boni jibe no de be bunada madenga jien plan ka bunada madenga lahara plan o de dusukunga ji bo dusukunga ji o de alquranul karim alakuma kan bami aya wa woro ani aya keme woro ani aya bi woro ani aya woro min ala ji agal alquran bakono ala dunya heresri nindela kallahara heresri nindela ala kan sabati alakuma kanka ala kan ke alakuma kan la bato bagay ala kan ke ala ka yamaru kan na bato bagay ala kan kisi anni toroma ala kan kisi kabo dusukunga tienima ala kan kisi kabo dusukunga halakilima. Chers croyants, le sermon de ce vendredi est focalisé sur l'importance de la pluviométrie qui est au centre de notre rayonnement multidimensionnel et pluridisciplinaire dans ce monde bas. Notre épanouissement pluridisciplinaire, multidimensionnel est intimement lié à une pluviométrie correcte et régulière. Dieu, dans son noble Coran, nous dit ceci: وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. À partir de l'eau, nous avons donné vie à toutes choses. L'eau est source de vie. Le manque d'eau est source de fin de vie. Grâce à l'eau, Dieu a donné vie à tout vivant. Et le manque d'eau retire la vie à tout vivant, mis un terme à la vie de tout vivant. Par ces célèbres versets du Coran, nous apprenons que Dieu a fait de l'eau la source même de la vie. Mais ce n'est pas tout. Dieu a également et prioritairement créé une autre eau indispensable à la vie des vivants. Cette eau n'arrose qu'une seule partie de l'être humain. Cette eau vise le cœur de l'homme. Cette eau touche le cœur de l'homme. Cette eau descend sur le cœur de chaque vivant, de chaque homme. Cette eau qui arrose les cœurs, qui donne à tout cœur la qualité indispensable pour mener une vie épanouie dans ce monde bas et une vie réussie dans l'au-delà. Cette eau qui doit arroser tous les cœurs, cette eau n'est autre que la parole de Dieu. La parole de Dieu est la pluie essentielle. La parole de Dieu est la pluie qui doit toucher tout cœur pour que tout cœur soit un cœur de qualité, un cœur à partir duquel les bonnes actions font leur départ. Quand le cœur est de bonne qualité, l'action de l'homme devient logiquement de très bonne qualité. Mais quand le cœur est abîmé, le cœur est complètement détruit par sa mauvaise qualité, il va sans dire que l'action de l'homme ne peut que suivre la situation de son cœur. Et Dieu nous révéla par l'intermédiaire de son noble Coran que la nourriture des cœurs est la parole de Dieu. Pour donner
la qualité indispensable pour que tout cœur joue pleinement son rôle dans l'ensemble de l'être humain. Il faut que ce cœur soit touché par la parole de Dieu. Et la parole de Dieu est indispensable à tout cœur pour qu'il soit de très bonne qualité. Sur ces deux thématiques, il faut retenir qu'à la tête des priorités, il y a l'assainissement des cœurs, l'arrosage des cœurs, le raffermissement des cœurs, la vitalité des cœurs. Pour que cela soit, il faut que tous les cœurs soient soumis à la parole de Dieu. Sans ça, tout le reste est exposé à la faillite. Qu'Allah nous donne un cœur de bonne qualité. Qu'Allah nous donne un cœur qui nous envoie des messages positifs, des cœurs qui nous recommandent des actions positives, des cœurs qui nous rapprochent de notre Seigneur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الهدى والبيان وذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونستغفره. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله تعالى ورسوله فقد غوى. ألا وصلوا وسلموا على خير البرية وأفضل البشرية كما أمركم المولى عز وجل. وقال عز من قائل حكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم ومجد وأكرم وأنعم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين المهديين أولي الفضل والإحسان أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. وارض اللهم عن جميع صحابته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي حوزة الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بضاعتنا اعتراف بالخطايا ودمع واكف صدقا يسال. ننادي حين تختنق الحنايا أرحنا بالصلاة أيا بلال. ننادي حين تختنق الحنايا أرحنا بالصلاة أيا بلال.
أرحنا بالصلاة أيا بلال تحاصرنا